Image minnu filɛ écran sanfɛ, ninnu bɛ wele cogo di anglais la? Easy English, anglais facile, ka anglais kalan nɔgɔya la n'a ma kɛ ni gɛlɛya fosi ye. Photo fɔlɔ sanfɛ, in English, towel, towel, towel. Bamanankan na, o ye serviette ye, serviette. En français, serviette, serviette, serviette. Image cɛmata, photo min bɛ cɛma, in English, blanket, blanket, blanket. O ye birifini ye, blanket, birifini. Français la, o bɛ wele couverture, couverture, couverture. Photo laban dugumala la, anglais la, in English, mattress, mattress, mattress. Mattress, o ye matelas ye, matelas. En français, matelas. Donc a y'aw abonné ka vidéo in partager fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Merci, aw folen don, k'an bɛn waati.